jamana mun ɲɛmɔgɔ y'a kɛ cogo min na o y'a kɛ cogo de u bɛ avion la stopper k'o ɲininka o hakilina t'a la o y'a lawuli kun min kama u bɛna dɔn n'u kumana olu hakilina t'a dɔn mais ne avion bon k'a jigi bon hali ni jo b'e fɛ e kuma da bɛ gɛlɛya dɔɔni quoi o kɔni y'a kɛ cogo min na ne ka ye cogo la o y'a kɛ cogo yɛrɛ de pour que ka se ka tubabuw fɛ hali Rusiw ni Français ninnu u ka avion bɛ don ɲɔgɔn kun na o u b'u stopper ka t'o u bɛ avion dɔw wuli ka t'o kunbɛn ka t'o jigi o u b'a ko tɔ kɛ ni diplomatie dɔw fana bɛ u b'u lajigi dugu yɛrɛ kɔnɔ u b'a tɔ kɛ ni kuma ye k'a dilan n'a y'a bɛɛ kɛ bonni ye a tɛ ɲɛnabɔ o la dɛ an bɛ bɛn de nɔfɛ an tɛ kɛlɛ nɔfɛ o. Kɛlɛkɛminɛnw tun bɛ avion kɔnɔ avion tun ye kɛlɛkɛ avion de bon a bɛ se ka na ni tiɲɛni ye jamana kɔnɔ bon a bɛ se ka kɛ terroriste b'a kɔnɔ bon a bɛ se ka kɛ u kana minɛ terroriste fana ma ka an AES kɔnɔna kɛlɛ wa ni avion donn'i fɛ yen ka sɔrɔ min ma yamaruya ɲini fɛ yanni i k'a bon i b'a lajigin fɔlɔ a bɛ fɔ ka bin a kan u donkun ye min ye u b'o fɔ bon ni ɲɛ jɔnjɔn ma sɔrɔ u bolo a bɛ bila sariya ka bolo a kan ka bila minɛn min kɔnɔ a bɛ bila o kɔnɔ wa. Ne kɔni ka calcul la nin tɛ koba ye quoi puisque jamana bɛ mara ni hakili le ni a sera ka jigin o ko bannen dɛ o ne ka hakilina ye juru sira bɛ na ni toujours fitinɛ ye jamana kɔnɔ hali i ka du kɔnɔ n'i bɛ du mara n'i bɛ fɛ ka hakili ɲuman sɔrɔ toujours ni i bɛ ko ɲini ni hakili ye mais ko dɔ kɛra e ko fɔ n k'a kɛ ni kasara ye o man ɲi quoi toujours an bɛ bɛn ni lafiya de ɲini n'i bɛ bɛn ni lafiya ɲini i b'i hakili to i yɛrɛ la par exemple mɔgɔw ma min faamuya bi se bɛ Rusiw ye Turki delila ka Rusiw ka avion dɔ bɔ Rusiw ma kuma u y'u ka ambassade bɔ u ma kuma mais e b'o da se b'u ye o mais u ye calcul kɛ de ni n ye nin kɛ mun de b'a kɔfɛ donc ni o fɛn sugu ninnu na f'i ka calcul kɛ jamana mara la sanni kɛ ko ka ko ni n taara ni juguman ye mun de bɛ bɔ juguman kɔfɛ. A y'a fɔ cogo min na kunnafoni an kɔni an balila k'a mɛn k'a fɔ ko Nigéria avion dɔ k'a tun bɛ ka passer AES territoire kunna n'o ye précisément Burkina Faso k'a tɛmɛna yen fɛ bon k'u y'a lajɔ u sera k'a lajigin bon u tun bɛ ka fɛn min kɛ nin waati la n tɛ se ka fɛn fɔ o la parce que enquête bɛ n'o tɔ de ɲɛfɔ an ɲɛna parce que a fɔra ko a ko bɛ enquête bolo kan donc an bɛ dugawu kɛ u sera ka nin kɛ cogo min na nin ye baara ɲuman de ye nin b'a jira k'a fɔ k'an ka yɔrɔ tɛ batɛmɛ sira ye donc nin b'a jira fɛnɛ hali ni kojugu dɔ ko bɛ dɔ kɔnɔ ka o ɲɛsin an ma donc nin bɛ a to o bɛ sigasiga k'o kɛ quoi bamananw b'a fɔ ko kɛlɛ la ni sanfɛla b'i bolo a ka ca la dugumana fɛnɛ o b'i bolo surasiw yɛrɛ b'o fɔ ne yɛrɛ fɛ a man ka kɛ direct ye ka sin k'a lacɛn ten donc n'u mɛnna sisan n'an kun y'a lajigin direct la mɔgɔ min b'a kɔnɔ an kun bɛna enquête an kun b'a dɔn fɛn b'a la donc nin de ka fisa nin b'a to ni u mɛnna k'u ɲininka o dalakan na u tun bɛ ka fɛn min kɛ plan min ko tun b'u kɔnɔ donc n'u sera k'o fɔ an ye o ye avantage ba de y'an ma quoi donc ne yɛrɛ fɛ an man kan ta mɔgɔ dɔw ninnu fɛ ka sin k'a lajigin k'a kɛ tiɲɛni ye quoi donc n'u gardera tan o ye baara ɲuman de ye maintenant nin kɔfɛ sa ni min donna sa donc min ka o kuma caman t'o la bilen o bɛ kɛ bolokɔni taamasiyɛn ye ka yira tɔgɔ de la.